wuli ka bɔ jamukan kɔnɔ cogo si la n'an ma i ka ɲuman dɔn waleɲuman dɔ i ye ka d'a kan i ye an terikɛ ani an karamɔgɔkɛ ani an kɔrɔkɛ dɔw fa don dɔw dɔgɔnin don n'o ye Gawusu Kalilu Berete Lalabi ale nana ka mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ fɛn caman na donc i ye a kanu a ɲana ka tila k'a kanu a kɔfɛ donc mais mun nana ni o hakilina ye i la ka mɔgɔ kanu ɲina ka tila k'i kanu i kɔfɛ bon diɲɛ fɛn min ka go Ala ye na Ala ye jahanɛmɛ dilan a kama o ye fisiri waleya de wa adamadenw banna Ala la de Ala y'an cɛ sinon n'an kun ye Ala dɔn k'a fɔ k'a y'an da est ce que an bɛ don jahanɛmɛ ayi an tɛ dɔn waleɲuman dɔnbaliya de y'a to adamaden Ala ye jahanɛmɛ dilan Gawusu Kalilu Berete i bɛ se k'a fɔ i t'a fɛ mais n'i ko k'a ma ko dɔ dilan e ye hasidi de i da sɔgɔma e kuma in faamu e ye hasidi de hali hasidiya fana dɔrɔn tɛ i t'a bɛ tɛmɛ hali hasidiya kan Gawusu ne terikɛ don n baden don diɲɛlatigɛ la n ma min dilan diɲɛ kɔnɔ o ka dɔgɔn dɛ ne n'a ma jɛ ka min dilan diɲɛlatigɛ kɔnɔ o ka dɔgɔn o tɛ dɔɔni dɔrɔn ye ko mɔgɔw bɛna ye ko Gawusu ye dɔɔnikɛla ye Amidusu ye dɔɔnikɛla ye ne la k'a fɔ ne ye étage jɔ ka sɔrɔ n tɛ Gawusu dɔn ne ka moriya a ka kɔrɔ ni Gawusu ka turabuda ye mais adamadenw dulolen de bɛ ɲɔgɔn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ quoi siga t'a la Ala ye diɲɛ kɛ côté 4 ye limeriba 4 de bɛ diɲɛ kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma i fa ni ba bɛ kelen minɛ k'a d'i ma kelen dɔ in i bɛ taa i karamɔgɔ b'o minɛ k'a d'i ma kelen dɔ in ni Ala b'i fɛ i yɛrɛ ka kodɔn b'o minɛ kelen dɔ in don i bɛ kalifalen bɛ diɲɛ maa ɲumanw de la ne ni Gawusu ye ɲɔgɔn dɔn fɛn min y'an fara o ye saya de o de y'an fara donc mais yanni saya kana i tɛ fɛn fɔ a ma min de kɛ e tɛ fɛn foyi fɔ ko Gawusu ko la ni Gawusu kumana a la ko e bɛ se k'a fɔ Gawusu bɛ nin don ou bien Gawusu ye nin kɛ ko Amidusu t'a kalama Seku Umaru Tembeli t'a kalama Ngolifo Sekuba Tarawele t'a kalama Awa Jallow t'a kalama o ka dɔgɔn dɛ Gawusu ko film bɛ tourner yan de i b'a sɔrɔ Gawusu ka kunkanko n'i ye ne ɲininka la n kan tɛ micro ko ma n kan bɛ dogo ni dogo dibi la i b'a sɔrɔ ni ne t'a kalama i b'a fɔ a ye Tembeli ɲininka Tembeli ko k'a t'a kalama i b'a fɔ a ye Awa Jallow ɲininka n'o ko t'a kalama i b'a fɔ a ye Sekuba Tarawele ɲininka an mɔgɔ 4 ballon d'an b'a ta ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ dɔ b'a kalama e kuma in faamu wala Gawusu ne terikɛ de don mais teri tɛ n baden de don bi bi in na Gawusu tɛ yen ni tiɲɛ tabaga bɛ Gawusu la i bɛ se ka kuma kunkanko kan hali lahara n'a tɛ se ka sɔsɔ o ye ne Amidusu ye dɔɔni ko la tile kelen mori ni ne ye min fɔ Gawusu ko la kana taa ɲininkali kɛ mɔgɔ wɛrɛ la dɛ n'i y'a ɲininka mɔgɔ la o b'i ta de fɔ a la mais a tɛ fɛn foyi dɔn a la e kuma in faamu parce que Gawusu kun ye mɔgɔ min ye ale yɛrɛ de b'a dɔn quoi c'est-à-dire que ko min nana Ala bɛ n'o kɛ quoi siga t'a la e kuma in faamu Gawusu kun ye ne kanu kojugu siga t'a la e kuma in faamu a kun ye ne kanu kojugu quoi ka ne kanu kojugu kanu yɛrɛ min dama tɛmɛna Gawusu kun y'o kɛ ne la i bɛ Gawusu ka ko bɛɛ jateminɛ n'a ye diɲɛ ko o ko k'a tɛ ɲinɛ ne kɔ o cɛ siga t'a la e kuma in faamu ne bɛ yen o ne tɛ yen o a hakili bɛ jigin Amidusu la mais mun na a hakili bɛ jigin Amidusu la ne ni Gawusu jɛra ka ko dɔw dilan diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni saya tɛ terikɛ bɔcogo t'olu la de siga t'a la an bɛ dugawu de kɛ les savants Ala ka hinɛ la amin comme a taara ka denmisɛnnin minnu ta ko Muhamɛdi Abu Fuseni kalanbulon ɲɛmɔgɔ Umaru Sɛni ka fara kalanden bɛɛ kan ni n ye min y'u la n'a ma ɲi n b'u wele n b'a fɔ karisa ni nin y'a la a y'a dabila bon ni min m'a dabila a kiiri tɛ bɔ lahara de i b'a ye diɲɛ kɔnɔ yan parce que ne n'a jɛra a kan an b'a dɔn ni ye Gawusu baraji ɲini ka Gawusu duwawu ɲini n'i ma ne duwawu ɲini
billahi tallahi dala ko gawsu ga danga de biko Allahu akbar e kuma en fam gawsu te mbide gawsu de ya muso gawsu ka kalande oni na amiru so ni ma sujudu bi i jo fo katisa dienti sujudu bi e kalande te sujudu bi ti ma soro meme sujudu bi ne sujudu de bi gawsu Allahu akbar men ne ma sujudu bi gawsu ko doni kala doni oni na jera gawsu shiga koroni ne siga tala gawsu ti demseni nene gawsu che mimba ni ñoon che gawsu bi ka neke de o me ay ne kanu sigatala mi duwa ke ni ñuma e ci ay ala ka ñuma sara gawsu suyi ami e kuma fam o ni ñuma don fana e ci ay ala ka gawsu ka ñuma do ay ami salli ala muhammad sallam anya yi dusu kadi dusu ngoni kadi sumo kadi me edu muri donc mun na ni oray bon donso ya ko na silamia nyew ya famu donso ya ka koroni silamia ye oni ame silamia dine wore nana sani silamia kanaw kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ali nana ne silamia ye me donso ya be kabine kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ati o donso ya ye fen koro ye o ko fe fana donso ya te kafiriya ye donso ya ye fen koro de donc mogo ni bi yere kalama hakilla ni dine kala o dine ye korolenye dina nana min sore no fana ye korolenye o fana tise ka ge nyugunto feyo sigatala e kuma en famu wala me jinya koko sababu de bala mani pana sababu kuna duratinye ni ti gonin don kabala kan dandi gonin don ma wolo yoro la gonin bi yoro min fana mais ne ka don goni na a sababu ye Sheikh Umar Tembeli ne ka tan goni folo la ale de ni wara masa taran no fe wa soro ntim goni do unana wa fa goni be na goni na unana carte dia sinya sababu mata shianana utarani min ke suba ye foli ke ye foli kay me foli kay ye dusu do jigine kono kwa e kuma en famu ay dusu jume de jigine kono parce ne kulo bala juri me ka kame fo kay nganga fo mo de mo mi ni bi ko kalama e kuma en famu ube mo mi hali ni ete ko kalama mo mo be ko kalama ne boludo e kuma en famu do zongoni te juru ganza yede do zongoni nganga fo mo de mo mo be ko kalama sigatala masake baw bola doni baw bola soma baw bola don so ba mu nu dona kungo kono nu be fenwore ye fe mi mo to tay e kuma en famu o ni mo ni e ya ko kuma kono fo ti ga ke mori ni ti cheo e kuma en famu ay non ti ga ke mori ni te chere parce que kungo konna iba ta kama sufela de la mori ya fana be sufela de fe e kuma en famu o de la don so kadni don so ngoni kadni e kuma en famu wala menga don so ngoni na nunu de ndwala men do ne ala ni kado de miala kamimbe ayira ko ni kamiye ni mogo ni bi nin kai lame kai me dusu do de kono e ka fengla adama den to mamingla e kuma en famu o de la don so ngoni jaranye ni yoro la mbe foli din terkema ngol fo Sheikh Batrawre afudi wala parce que ni ne ale ka juru manga medoro nabi ka juru info juru inti sitane donné la de juru imbe dusu de donné kono e kuma famu parce que ni sitane donna mo la et ko nyuma ke o juru imbe dusu de donné la pour que amiru so e ka fenke fe mi ngona ni mo maki e ka doni ni ka da ma din to mago kla mo te se me ka mago munungla o de kama hal ni amiru so ne ma fo bi ne moriye hal ni ne mo fo o ne moriye mais ni kono ko ci o ka bo ne ci ba ko rede moria be yango be bla ko fe parce que moria ye ko a ne moriye ne fe moria te se ga ma ke fe ore o mais ni kono ko ci o kon ka bo ay ci o wele o ka bo sakabo ka sakabo oni general jala kumbe difena ne kumbe jala ne kumbe general ya soro moria kumba sorala ya famu wala ne amiru so ni tinyere tanu ko ne moriye o ye garzige do ne ala ya dinye munun kala nkara mugo ubulo ani ala ye munun do garzige la nyinyu luke nu nyana o ye moriya ta fay mais hal ni moriya te ne ce bagore danso e kuma famu wala na la sona inshallah aywa hakila iboraka idado fembala idasira jigia bluma
n'o ye association min bɛ an fɛ yan bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u y'u se kɛ dɔnnibaaw bɛɛ ye u y'u se kɛ ngɔnifɔ ye i da donna la k'a fɔ i ni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na mais e n'o kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka na se bi ma yala e yɛrɛ kɛra cogo di jigiya bulonko la non ne wasalen de don ne wasalen don parce que mɔgɔ minnu don ne n'u donna ɲɔgɔn na u ma ne janfa i b'a dɔn ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛna kuma i bɛ kuma n'i yɛrɛ de ye siga t'a la ne ye mɔgɔ min ye ne ye sira kelen tagamala de ye fato kɔfɛ ne de bɛ yen oui parce que ne tɛ fato ye mais ne ye sira kelen tagamala de ye i kan sɔrɔ sisan ni sababu tɛ e tɛ ne sɔrɔ e y'a faamu e ye ne sɔrɔ sababu de la siga t'a la ne tɛ sɔrɔ dɛ o ye tiɲɛ ne terikɛ man ca n terimuso man ca n baden man ca ne taayɔrɔ man ca koyi ni ne ni mɔgɔ min don ne n'o de don ne bɛ tagama o de kɔ ni ne tɛ mɔgɔ min ka ko la n t'i tɔgɔ fɔ n t'i jamu fɔ i bɛ tɛmɛ sira min fɛ n tɛ tɛmɛ yen ne ka ko bɛ o cogo de la e kuma in faamu ne n'u jɛra ni ne ko su u b'a fɔ su ne nɔfɛ ni ne ko tile u b'a fɔ tile ne nɔfɛ ne hakili la jɛɲɔgɔnya tɛ tɛmɛ o kan e kuma in faamu n'i y'a mɛn jɛɲɔgɔnya nafa jumɛn de bɛ jɛɲɔgɔnya la nafa min bɛ jɛɲɔgɔnya la dɔrɔn o dan ye n'i welela don min ou bien ni kungo b'i la don min k'i jɛɲɔgɔn ye n'i y'i jɛɲɔgɔn ye ka tɛmɛ o kan o tɛ jɛɲɔgɔnya ye bilen o ye badenya de ne n'u cɛ bi c'est-à-dire que jigiya bulon association ko tɛ quoi ne bolo badenya de don wala parce que ni fɛn kɛra ne fɛ banni mana kɛ an bɛ jɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni denkuli bɛ yen an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ɲɛnajɛ bɛ yen an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni fɛn o fɛn bɛ yen hɛrɛ ni hɛrɛ tana ne n'u bɛ jɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc olu tɛ ne bolo association ye olu tɛ ne bolo n teriw ye olu ye n badenw de e kuma in faamu wala jigiya bulon ye ne baden de n'Ala sɔnna d'accord o tɛmɛnen kɔfɛ Mande TV a ɲɛmaaya so fo ka taa se a gardien ma bɛɛ ko k'i fo Mande TV ka ɲɛnajɛ tɛmɛnen na an ye invité ka na an ka kɛnɛ kan i ye gwalo kɛ ka d'a kan i ye koba kɛ mais hakilina jumɛn e bila k'o koba kɛ Mande ka kɛnɛ kan o tɛ ne bolo koba ye o ayi non tɛ ne bolo koba ye ne kan ka min kɛ dɔrɔn ne y'o de kɛ e kuma in faamu ni mɔgɔ ye koba kɛ o ye fɛn min n'i ma kan ka kɛ n'i y'o kɛ o de ye koba ye mais sira de don ne kan ka min kɛ ne y'o de kɛ o tɛ ne bolo koba ye o ni ne ye koba kɛ don o don ne yɛrɛ b'a dɔn ne ye koba kɛ o tɛ ne bolo koba ye o ye ne bolo ko min kan ka kɛ dɔrɔn n y'o de kɛ ne bolo koba tɛ mobili dagabana in mobili tɛ ne bolo koba ye n'i y'a mɛn mobili ye mun ye mobili tɛ foyi ye ne bolo parce que ne ye min kalan mobili min bɛ sɔrɔ o la an tɛ mobili ko kuma fɔ la an tɛ du ko kuma fɔ la an tɛ foyi fɔ o la c'est à dire que ni mɔgɔ ye ko dɔn e ye ko dɔn e ye ko min dɔn e yɛrɛ y'a dɔn ne y'a kɛ a bɛ ɲɛ ni ne y'a kɛ a bɛ ɲɛ fana ne y'a kɛ n yɛrɛ la ɲana e tɛ waso ni mobili ye tuguni o mobili ye ne bolo fɛnnin de ye n'i ye ne ye n senna i ye ne ye mobili la a bɛɛ kelen bɔ ne bolo ne sennankolo misɛn min na ne ni mobili bɛ so la mobili min y'a se ne ma ne b'o dɔn o tɛ kɔrɔ ne bolo o ma sa fana mobili ye ne bolo fu de ni ne ye fɛn o fɛn kɛ wari ni mobili ninnu bɛ ne bolo fu de ye quoi ninnu ye i b'i tilelen de don fɛn dɔ de ma n'i kan ka min kɛ don min i b'a kɛ i bɛ tɛmɛ a la mais n'i y'a ye e ye fɛn kɛ i ma tɛmɛ o la dɔrɔn o kɔrɔ b'a jira dɔɔni ma kɛ e y'a k'i fanga de la ne ta tɛ fanga ye ala deli de bɛ ne bolo ala deli minnu bɛ ne bolo n ye ala de deli ala nso nin na nso nin na nso nin na nso nin na ne bɛ minnu fɛ n y'u fɔ ala ye mun fɔ adamadenw mun fɔ jinɛ ye ne y'u fɔ ala de ye donc ni ala y'olu jaabi ni ne y'olu kɛ ne fɛ tɛmɛ sira de dɔrɔn ne tɛmɛna fɛ n'o tɛ hali ni ne ye hali mobili 2 3 4 n'i ko ne ma mobili ko dɔrɔn ne b'o lajɛ o jate i n'a fɔ tɛmɛsira de ye tɛmɛna ye n'i ko du ko ne b'o jate tɛmɛsira de ye quoi n'i ko ne ma amiriso a e ye nin kɛ tuguni na mɔgɔ ma nin kɛ o de bɛ ne wasa sinon fɛn tɛ ne wasa fɛn o fɛn n'a bɛ fɛn di mɔgɔ ma n bɛ n kale alikuranɛ la i ɲɛna fɛn min n'a bɛ fɛn di mɔgɔ ma ala y'o di ne ma o t'i yɛrɛ fɛ ni ne ye fɛn di e ma sisan a bɛ ne kuranɛ cɛ ni n ye ɲininka i tɔgɔ la ala kana to n na ne bɛ mɔgɔ sɔn n t'i ɲininka i tɔgɔ la e t'a kalama mais Seku Umaru Tembeli b'a kalama ne bɛ fɛn min kɛ k'a sɔrɔ télé tɛ image tɛ o ka ca ni télé non ne bɔra image ko kalama o ma mɛn o ne bɔra télé ko kalama télé k'a fɔ k'i bɛ filmer ka bila Facebook kan ne y'o dɔn 2019 encore 2020 encore yan Abidjan de
ani donna jigabulo na ni taara ngoni na o b'a filmer n'o tɛ ne bɛ fɛn di mɔgɔ ma a tɛ filmer e t'a dɔn tɛnbɛli ɲininka i bɛ na ni ne ko n bɛ so miliyɔn 2 ni ko n b'a filmer n b'a fɔ non ne t'o fɛ ni ko n b'a filmer ne b'a fɔ non ni filmeli ko b'a la an ka jɔ ne tɛ so e kuma in faamu ne t'olu fɛ o parce que ne b'a dɔn o ye fɛn ye o tɛ foyi ye e ye miliyɔn 1 miliyɔn 2 di mɔgɔ ma k'a filmer i ye mobili di mɔgɔ ma k'a filmer non mais n'i taara ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la i taara ɲɛnajɛ dɔrɔn a bɛ nisɔndiyalen don min ka caméra nin b'a bolo n'a bɛ se ka min kɛ a b'a kɛ o y'a fana ka baara de ye o tɛ ne bolo fɛn i y'a faamu ayi non olu ye ne bolo dɔrɔn merci n kan ka min kɛ n y'o kɛ n tɛmɛna ne ɲinɛna kɔ yɛrɛ voilà. D'accord. Fɛn min fédération donsow ye u ko k'u ka foli f'i ye fo ka taa se Anakima donsow ma contre Sanɛ donsow ko parce que k'i nana mɔnɛ bɔ Mandi TV la i nana mɔnɛ bɔ Mali donsow la ko parce que k'i tɛ donso i tɛ soma ye mais i yeli olu ka kɛnɛ kan a kɛra olu bolo u b'a fɔ k'u ye sanu de tɔmɔ donc k'u b'i fo k'i waleɲuman dɔn donc o tɛmɛnen kɔfɛ bamananw ko ten dɔnkɛla mana kɛ cogo cogo a b'a ka dɔnkili la duman dɔn i b'a sɔrɔ i sigilen bɛ moriya de kan donc i sigilen bɛ par exemple dɔw bɛ sigi furu dilan dɔw ta ye nafolo baara ye dɔw ta ye fɛn mais Amidu So yɛrɛ sigilen bɛ jumɛn de ka moriya yɛrɛ kɔnɔ juste n'o tɛ ci. bon ne bɛna min f'i ye fɔlɔ c'est à dire que n'i ko mori ma ko mori kaba kuma yɛrɛ banna o yɔrɔ la taasira de bɛ moriya la. Ni sira min n'i y'a ta n'a dayɛlɛla i b'o sira de dɔn n'o tɛ moriya bɛɛ de ye sira kelen ye n'i ye fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ bɛɛ de bɛ moriya kɔnɔ e tɛ min dɔn e t'o de dɔn. donc taasira jumɛn bɛɛ la Amidu So. voilà ne Amidu So taasira 3 4 olu tigi ye ne ye Mali jamana kan mais n'i ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn fɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ dɔ dɔn a la mais a ma se yɔrɔ dɔ la a la. o ye tiɲɛ e kuma in faamu wala i b'a sɔrɔ dɔ bɛ dɔ dɔn a la mais a ma se yɔrɔ dɔ la. ne ye n ye kuranɛ de kalan hali kunfin min tɛ fɛn dɔ fewu a bɛ se k'a fɔ n t'i ma fɛn sɔrɔ n tɛ fɛn sɔrɔ ou bien ne tɛ se ka fɛn d'i ma mais za wagati Ala ye kudamu de di ne ma o la. an b'o jɔ o yɔrɔ la o ye kuranɛ de kɔnɔ kodɔnbali o b'o dɔn kodɔnna b'o dɔn diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ diɲɛ kɔnɔ a kalan n'a ma kalan n'i ko a ma ko nin ye za wagati dɔn ka ban dɔrɔn a b'a fɔ ko nin Ala ye gɛlɛya haramu nin kan Ala ye gɛlɛya haramu nin dɔnbaga kan i bɛ mɔgɔ min dɔn e kuma in faamu wala n terikɛ ni Ala t'i kɛ fɛn ye i ni ne tɛ ɲɔgɔn ye i tɛ baara kɛ ne bolo i tɛ fɛn sɔrɔ fewu diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko Ala yɛrɛ de y'i danga ko c'est à dire que a ka danga de b'i kan e ka laɲini tɛ sabati i ma fɛn wɛrɛ fɔ de ko Ala bɛ n'i sɔn de a b'a dɔn a t'i sɔn fewu i tɛ Amidu So mɛn i tɔgɔ i tulo la i tɛ tile kelen mori mɛn i tulo la i tɛ wuli i fɛ ka taa ne fɛ Ala tɛ sɔn. Allahu Akbar. e kuma in faamu wala mun na Ala tɛ sɔn ne ye fɛn dɔ de sɔrɔ a la ne ye fɛn min sɔrɔ a la cɛya tɛ dɛ daka de don. e kuma in faamu parce que maa bɛ ko dɔ kɛ n'a bɛn n'i daka ma de e bɛ fɛn sɔrɔ a la mɔgɔ tɔw ma min sɔrɔ a la. e kuma in faamu yanni i ka dununfo kanu i jija dununfo ka bɛn i daka ma. e kuma in faamu yanni i ka dɔnkilida kanu a y'i jija dɔnkilida ka bɛn i daka ma ni dɔnkilida bɛn n'i daka ma Ala bɛ fɛn dɔ di e ma dɔnkilida in kɔnɔ a ma min di mɔgɔ tɔw ma. bon ne Amidu So hali n'i y'a mɛn ko tile kelen mori ye i kan ka sira o la san terikɛ e ka tile kelen yɛrɛ dɔn fo dɔrɔn ko fara i tɔgɔ kan walahi bilahi an bɛ jamana min kan e yɛrɛ bɛ Mali dɔn i kan ka sira o ɲɛ. siga t'a la. e kuma in faamu siga t'a la. mais n'i y'a ye mɔgɔ y'o fara a tɔgɔ kan a tigi bɛ balo o kan i b'a dɔn Ala ye fɛn dɔ de di a tigi ma Ala ma min di mɔgɔ tɔw ma diɲɛ ko ko ye adamaden kamana gan kana fɔ Amidu So bɛ s'a la de kana fɔ. i sigi ka so si Ala ye seliji de nɔgɔya an bɛɛ ye ko ni min ye faama fantan silamɛ kɔni kamana gan k'i k'i ɲɛsin ale Ala de ma tiɲɛ tɛ wa mais n'i b'i ɲɛsin Ala ma a ko k'an ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ mais e ka dɔnniba kelen wele min bɛ se k'a fɔ ko Ala bɛ kɔrɔn fɛ de o tɛ se k'o fɔ. o tɛ se k'o fɔ. Ala bɛ sɔrɔ min an si tɛ Ala yɔrɔ dɔn bon donc d'accord Ala dun ko an tɛ alijinɛ sɔrɔ abada lezi alijinɛ sɔrɔ sira ye Muhamadu de mais ka diɲɛ mɔgɔw fana dilan
o fana sɔrɔlen bɛ sɔrɔ ala ka dantanfɛnw dɔw de la minnu n'a y'o kɛ kira nɔnabilaw ye hali n'u tɛ ala fɛ mɔgɔ dɔw bɛ mago dilan ka sɔrɔ a tɛ ala fɛ siga t'a la e kuma in faamu mais n'a ko ala ka nin kɛ ala bɛ nin kɛ mais ka sɔrɔ ale tɛ ala fɛ mais ka mago in dilan ani bɛ ala fɛ u tɛ ɲɔgɔn ye sira la e kuma in faamu e ka seliji ta e k'a fɔ ala ni mago de bɛ ne la n b'a ɲini fɛ ni mago i ka dilan amiruso kama ou bien ala ni mago in n'a y'a sɔrɔ e y'a sababu di amiruso ma amiruso in yira ne la de n'i bɛ ne ye n'i tɛ ne ye ne bɛ n'o dɔn d'accord e kuma in faamu siga t'a la n'ala sɔnna inshallah voilà minnu bɛ k'an filɛ nin wagati la farafinna ani farajɛla Mande TV n y'a fɔ aw ye k'a fɔ émission ye Komaɲagan bolo ye ni maa min b'a ɲini canal kan o ye 236 Malivision kan 246 i bɛ diɲɛ jamana o jamana la ni an ta dɔrɔn i bɛ an lasɔrɔ n y'a fɔ ye k'a fɔ jamukan ye bɔko 3 ye dɔgɔkun kɔnɔ lundi o lundi n'o ye tɛnɛn o tɛnɛn 22h30 fo ka taa se alamisa 14h45 samedi 17h50 donc n y'a fɔ ye k'a fɔ jamukan in bɛ bɔ o hukumu de kɔnɔna na o kɔfɛ an bɛ segin ka don an ka kɛnɛ kɔnɔna na n y'a fɔ ye k'a fɔ an ni cɛbakɔrɔ min ɲɔgɔn na ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko tile kelen Mori cɛbakɔrɔ yɛrɛ ka kumakan hali n'i y'a kumakan mɛn i b'a dɔn k'a fɔ hakili sigilen don i b'a dɔn k'a fɔ dɔnni labɔli kɛ a la dɔnnibaga n'i y'a ye n'aw sigira dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ dɔnni bɛ karisa la dɔnni tɛ karisa la i bɛ bɔ o kalama ka d'a kan cɛbakɔrɔ in ne y'a dɔn sisan dɔnni dogolen b'a bolo wa dɔnni bagenen b'a bolo donc El Hadji Amadu So an bɛ segin ka na ka d'a kan jamukan bɛna se a kuncɛyɔrɔ ma donc an bɛ fɛ k'a dɔn sisan Amadu So sini ma sinikɛnɛ ma i yɛrɛ ka projet ye jumɛn ye moriya kɔnɔ i bɛ fɛ ka mun kɛ sini ma sinikɛnɛ ma moriya kɔnɔ ni diɲɛ bɛɛ bɛ se ka min lakale san 100 kɔfɛ. non adamaden ye fɔbaga de ye ko bɛ kɛbaga ye ala de ye tubabuw ka dɔnni de b'u nɛgɛ u bɛ fɛn de préparer ko sini avenir de don comme sini n b'a fɛ ka nin kɛ ne bolo ni ko min bɛ ala bolo m'a ta fɔ sini n b'a fɛ ka nin kɛ ni ala ye adamaden garijɛgɛ don min na i b'o de kɛ amiruso kan ka min kɛ ne fɛ ne y'o kɛ a banna n'an bɔra yan sisan ni ne sara ne ye min kɛ o bɛ yen ne kan ka min kɛ o bɛ ala de bolo